balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de seli min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Erik Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ janvier kalo tile 31 ka taa bila karidon na février kalo tile 6 o b'a yira k'a fɔ an bɛ fonɛnɛ kalo filanan tile 11 o dafala ka bɛn bi ma dolo jate la ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 17 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na n'o ye buruju so 11 na mɔgɔw ka dolo ye jigisodenw verso mɔgɔw olu ka dolo nɔrɔ de barikalen don o b'a yira k'a fɔ doloba fila o nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni wagati kɔnɔna na o ye doloba fila jumɛn ye Uranus ni an ko a ma ko santi ani Saturne ni an b'a wele ko girintigi ni doloba fila nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan baara bɛna diya olu ye bololabaaraw olu ani mɔgɔ hakilimaw baw bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyo ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyo ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔ kɔrɔ dɔw jate kɔrɔ dɔw ani aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ se ka na o kunnafoni dɔ sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka a b'a yira halisa aw ka se ka banba ka se ka wulikajɔw kɛ aw ka laɲiniw nɔfɛ kamasɔrɔ sumayaw ani farifagawalew olu de kun dalen don aw kan ani hakilina jugu o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya don aw ka dɔgɔkun kibaru la ni wagati kɔnɔna na nka a ka kan aw ka aw wuli ka jɔ ka se ka banba ka timinanja ka ca la aw ka jate tɛmɛnen dɔw a kun ye fɛn dɔw bolo da ka tɛmɛ aw bɛ se ka na jaabi sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ fo aw k'aw dusu faga ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ dusubɔ ko caman olu talen don ka aw sɛgɛrɛ nka ni aw y'aw dusu faga aw bɛ se dɔgɔkun minɛ cogo la dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw kan gɛlɛya min b'a kɔnɔ o bɛ se ka tɛmɛ aw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ se k'aw jigida garisɛgɛw kan garisɛgɛ fitininw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ aw t'a dɔn aw bɛ taa sira kelen min fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de bɛna se ka aw sɛgɛn a ka kan aw ka se ka sira kelen ta walima ka se ka basigi ni dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ kasaraw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la mɔgɔ minnu bɛ bolimafɛnw kan yɛlɛnkanfɛnw ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u k'u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin u ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw badu samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw yɛrɛ dalakan de bɛ se ka wasa lase aw ma a b'a yira k'a fɔ aw dalakan olu barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma wa aw ka saraka bɔlenw ani aw ka aladeliw olu bɛ se ka minɛ olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka wuli ka jɔ fo aw yɛrɛ de k'aw cɛsiri wa ni aw y'aw jigi da mɔgɔ kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na o tigi bɛ se ka bɔ aw jigi kɔrɔ aw ka tiɲɛ bɛ se ka yɛlɛma ka k'aw bolo nkalon ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na o kɔrɔ b'a yira aw ka jigi da aw yɛrɛ bakun kan dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo cogoya min na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma garisɛgɛ siraw olu ka gɛlɛn kosɛbɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw
aw bɛna se ka bali ka jigin tugun garisɛgɛ dɔ sɔrɔ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw olu kun dalen don aw kan kamasɔrɔ a ka di aw ye ka se ka wulikajɔ banba cogoya minnu na i bɛna ye hali aw ka hakilina ko aw hakilina tɛna sɔn aw ka wulikajɔw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw ka dɔgɔkun ka se ka nɔgɔya aw bolo cogoya min na birisa ɲagamin olu bɛna don a la ani hakilina jugu bɛna don aw yɛrɛ la ka se ka aw ka dɔgɔkun kɛ birisa ɲagamin ye aw bolo a b'a yira k'a fɔ aw ni bɛɛ ka ku ni aw ye dusu fana ta ka fara o kan dɔgɔkun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ka gɛlɛn kosɛbɛ kamasɔrɔ aw ma lafaamuya a ka di aw ye ka mɔgɔw ka se ka aw lafaamuya cogoya minnu na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la aw ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ kumacogo la wa aw ka hakili to aw ni aw limanaw cɛ kamasɔrɔ aw ka ko man bon mɔgɔw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini o bɛ aw ka siraw kan ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw o bɛ aw ka siraw kan nka k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka jigin tugun garisɛgɛ dɔw sɔrɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu siraw dayɛlɛlen don aw ye kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya mun na k'aw ka wuli ka jɔ kɛ a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ k'aw bɛ se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ olu la aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw fɛlen don wa aw mɔgɔ minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'u ye bɛna ko kura daminɛ wagati o ye nin ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo aw fɛlen don wa garisɛgɛ siraw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban olu ka di aw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye k'aw ka ko dɔw ɲɛtɔla k'a tiɲɛ yɛrɛ tiɲɛ dusu bɛ aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka aw dusu faga n'o tɛ mɔgɔ si tɛna aw yɛrɛ ka ko tiɲɛ ni aw yɛrɛ bakun tɛ aw ka dusu bila futinɛ ko mana na se aw ma cogo o cogo fo a k'a minɛ ni hakili ye o de ka fisa aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu tala ka so siraso denw ni dɔgɔkun kɔnɔna na dibi bɛ aw ka sira kan kamasɔrɔ banaminiw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma aw ka kokɔrɔ tɛmɛnen dɔw olu de bɛna se ka aw dɛmɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i n'a fɔ sɔrɔ mun sela ka don aw kun wagati tɛmɛnenw na aw ka se ka olu de labaara k'aw hakili to o sɔrɔ ninnu na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kamasɔrɔ ni a fɔra ko dɔ ka se ka don ka fara o kan gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma o kɔrɔ b'a yira fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye ni aw ye dépense caya aw yɛrɛ ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ a bɛ se ka kɛ dusukasi ye aw bolo ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ cɛsiri ani wulikajɔw olu baarikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ laɲiniw ani aw ka hakilina ko yɛrɛ ka ca cogo cogo nka a ka ca la ni aw y'aw cɛsiri ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw bɛna se ka wasaw ani jaabi ɲumanw sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la nka aw ka hakili to aw bolofɛnw na kamasɔrɔ bolofɛn yɛrɛkɛw ani bolofɛn tunu olu de kun dalen don aw kan a ka ca la fana ni aw ye mɔgɔ ka fɛn singa ni dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka k'aw bolo maloya ye fo aw ka hakili to o yɔrɔnin fana na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw olu kundalen don aw kan ani hakilisigi kumaw olu kundalen don aw kan nka aw bɛ sɔrɔ kɛ cogoya min na a bɛna bɔ aw bolo o cogoya kelen na aw ka sɔrɔ basigilen tɛ ka ɲɛsin aw ma nka garisigɛ kɔni o sira jɛlen don nka fɛn min bɛ tali kɛ yɛrɛkɛli kan o fanga de ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ dépenses kan dépenses bɛ se ka na cun aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka sɔrɔ aw yɛrɛ ka laɲini tɛ a man di aw ye aw ka se ka dépenses minnu kɛ ko aw bɛna olu kɛ ka sɔrɔ hali n'a man di aw yɛrɛ ye bi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun yɔrɔ gɛlɛya aw bolo n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala n'u ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw fɛlen tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi kumaw olu caman talen don ka aw sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bon o b'a yira k'a fɔ aw ka baarakɛlenw olu tɛna se ka mɔgɔw nimisi wasa lagosiw kundalen don aw kan ni aw bɛ se fo aw k'aw dusu faga dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fana na fariganw bɛ se ka aw sɛgɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na laban yɔrɔ fanfɛla la aw bɛ se ka hakili to olu fana na nka fɛn min bɛ tali kɛ cikan sira fɛ yɔrɔjanfɛ kibaruw k'aw bɛna se ka olu sɔrɔ min bɛ se ka na yɛlɛda lase aw ma yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya tuma bɛɛ i n'a fɔ an donna wagati kura kɔnɔna na n'o ye fonɛnɛ kalo 2nan ye an bɛ fonɛnɛ kalo 2nan de kɔnɔ ni o ye buruju so 11 mɔgɔw ka so ye dolo kalo bi tile nana a yɛrɛ sɔrɔ verseau mɔgɔw ka so dɔgɔkun tɛmɛnen o b'a yira k'a fɔ fo ka taa ni wagati ninnu ban sisan an bɛ fonɛnɛ kalo 2nan kɔnɔna na wulikajɔw olu siraw olu ka di mɔgɔw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kunnafoni siraw fana olu ka di mɔgɔw la nka kunnafoni ninnu sira caman bɛ daminɛ a kibaruyaw bɛ mɛn nka a kibaruyaw bɛ se ka sɔrɔ wagati nataw de kɔnɔna na kamasɔrɔ kibaruyaw caman bolo dalen don ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni wagati in kɔnɔna na ɲuman fara a juguman kan nka a kibaruya ninnu olu lawaleyaliw wagati nataw kɔnɔna na olu jaabi de bɛ se ka ye ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma n kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo n kanubaga minnu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan ani fɛn fɛn bɛ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chine n kanubaga fɛn fɛn bɛ yen nɔ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun ja ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala k'an ka jamana basigi